araba ye juin kalo tile 3 san 2026 aw ye aw bisimila Tamtam TV jabarani sanfɛ aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na. Bakɔrɔba minnu bɛ an bolo ni o bɛna walawala ka o da aw tulo ka o la kumaba dɔw filɛ nin. An ka minisiri mun ka baara bɛnnen don sigira ko o sabatili bunakun ka ale ni lakana ko o sabatili bunakun ka olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka welewele bila an ka laadatigilamaw ni an ka dugutigilakaw olu ma fo ka taa se diinɛ ɲɛmaaw ma walasa jamana lakana o ka se ka sabati. An bɛna an da don la ko bunakun walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo. Burkinakaw olu kɔni u ka baara ta ni ka u kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ faba kɔnɔna na. Baara min ni o bɛ tali kɛ u ka fɛn min kɔni ye bugunatigɛ sɛbɛnw ale ni u ka passeport AES o kɔni dilanni bunakun kan Bamakɔ faba kɔnɔna na. An bɛna an da don u la k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Dugukolo ɲɛnajɛ ko nasira fɛn min kɔni ye taekwondo ale tako 10 ale ni 7 champion d'Afrique o baara min ni o kun bɛ ka kɛ anw fɛ yan Bamakɔ faba kɔnɔna na o kun cɛra ni fɛn min kɔni ye dɔndɔndi ye. An bɛna an da don la k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Mun de bɛ an bolo kɔrɔ bi aw ye aw dan ka se. Kunnafoniya bɛna dayɛlɛ ni wale mun taara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana lakana ale bɛ se ka sabati togoya min na jamana ka se ka basigi ka kɛ a yɛrɛ ye ka u bɔ jamanadenw yɛrɛ yɔrɔ la. O nasiraw fɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don an ka sigida ko ɲɛnabɔli bunakun ka ale ni baarako ni an ko o ma ko ministre de l'administration territoriale la ni o ye général de brigade Ousmane Coulibaly ye fo ka taa se an ka minisiri min ka baara bɛnnen don lakanako sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye général de division Dawuda Ali Muhamadini olu kɔni ye fɛn min kɔni fara ɲɔgɔn kan kɛ Bamakɔ faba kɔnɔna na ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni an ka fɛn min kɔni ye dugutigilakaw fo ka taa se diinɛ lakɔlɔsilibaw ma walasa ka se ka fɛn min kɔni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye labɛn o ka se ka ta ka o kɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni jamana kɔnɔdenw ye ka da kan ni maa kofɔlen minnu ni olu fɔlen filɛ ni olu ka surun kosɛbɛ dugudenw na ka tɛmɛ fɛn min kɔni ye an ka jamana marabaaw yɛrɛ kan. O nasiraw fɛ ka se ka olu bolo don jamana basigili baaraw olu nasira bunakun kan walasa fɛn min kɔni hali bi ni fɛn min kɔni fɔɲɔgɔnkɔw olu bɛ nalen jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ u ka se k'a fɔ ka bɛn kɛ o la fɛn min kɔni ye fara ɲɔgɔn kan u ka se ka sabati anw fɛ Bamaliba kɔnɔna na. O sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Yiriwa bunakun kan an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kalanko sabatili ma an ka jamana kɔnɔ ni o ye Amadu Si Sabane ale ye jɛkulu ni ka o bisimila Banque mondiale o tɔgɔya la ni o ɲɛmaya kun bɛ Madame Awa Sise Wage ale bolo ni ale kɛn bɛ Monsieur Wali Wane ale kɔni ka nɔnabila ye nin wagati kofɔlen na ni olu ka baara bɛnnen don Banque mondiale bunakun ka fɛn min kɔni kalanko o sabatili nasiraw fɛ ni u dagayɔrɔ bɛnnen don Abidjan ma ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Banque mondiale maaw ka ni nali ye laɲini o de ye ka fɛn min kɔni ye Mali jamana ni ka o dɛmɛ kalanko olu nasiraw fɛ ka se ka nafolo kasabi ni ka olu ta ka o bɔ baara sira minnu ni olu bilalen bɛ sen kan ni olu nafa bɛna bonya kosɛbɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ hadamadenw yɛrɛ ka laɲini tɛmɛko ɲumanw na fo ka taa se an ka kuranko olu sabatili bunakun ka ale ni an ka fɛn min kɔni ye sɛnɛ nasiraw ka se ka olu ta ni ka fɛn min kɔni ɲɛdakura ta ka di olu ma ka yira k'a fɔ ko o nasiraw fɛ an ka minisiri ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni hakilina ɲuman min ale ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma min ni o baaraw waleyaw taara ka o kɛ fɛn min kɔni Mali ale ni Banque mondiale maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. O sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka kɛ ni AES ni o ye Alliance des États du Sahel ye o jɛkulu fara ɲɔgɔn kan ye hali bi an b'a fɔ ko Burkina ale ye hakilina ɲuman ta ka Bamakɔ faba ni ka o sugandi ka o kɛ a ka waleya o kɔni nun don yɔrɔ ye ni o bɛ tali kɛ u ka fɛn min kɔni sɛbɛnfura minnu ni o bɛ tali kɛ bugunatigɛ sɛbɛn fo ka taa se u ka passeport AES o kɔni bilali la sen kan ni ka o kow kɔni la yakubaya ka o bila bɔlɔlɔsira ko nasiraw olu fɛ ka yira k'a fɔ ko o baaraw taara ka o kɛ anw fɛ yan nɔ ka kɛ ni Burkina minisiri min ka baara bɛnnen don lakana o sabatili ma fo ka taa se Mali minisiri min ka baara bɛnnen don lakana o sabatili ma ale ni u ka fɛn min kɔni commissaire divisionnaire de police ni o ye Mahamadu Sanaye ka yira k'a fɔ ko u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa fɔlɔ minnu ni olu kɛra u ka nin bugunatigɛ sɛbɛn ninnu olu sɔrɔba ye o de bɛ tali kɛ Burkina lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ni an ko o ma ko Dambele Julien Sano ale kɔni kɛra maa fɔlɔ ye ka a ka nin sɛbɛnfura ninnu ni ka olu sɔrɔ fo ka taa se u ka Burkina jamana kɔnɔden caman ka yira k'a fɔ ko nin baarakura min ni o talen filɛ ka o kɛ o bɛ kɛ sababu ye ka Burkina jamana kɔnɔdenw ka taga ni ka segin baara ka se ka o nɔgɔya kosɛbɛ cogoya min na. O sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
Farikolo ɲɛnajɛ ko nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye championnat d'Afrique taekwondo o kun bɛ ka kɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna na yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye o tako 17nan olu baaraw de kun bɛ ka kɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko o baaraw kɔni kuncɛra a Bamakɔ Palais des Sports Salamata Mayiga ale la ni o kɔni taara ka ɲɛdakura di o yɔrɔ kofɔlen ma ka kɛ ni an ka furancɛla fanga ɲɛma général ye Asimi Goyita ale ka hakilina ɲumanw olu ye a yɛrɛ k'a fɔ an ka maa minnu kun bɛ yen nɔ n'u kun bɛ nin ɲɔgɔndan baaraw olu bunakun kan ko u ye u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ ka kɛ ni jɔnjɔn 16 ka se ka o sɔrɔ ko o to anw fɛ yan nɔ o jɔnjɔn 16 olu la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni jɔnjɔn 5 o talen bɛ ka o dilan ni sanu ye jɔnjɔn 5 ka o ta ka o dilan ni warijɛ ye jɔnjɔn tɔ 5 ka o ta ka o kɛ ni Israël ka yira k'a fɔ ko ni a fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ bɛn jɔnjɔn 16 ma o de sɔrɔla ka to anw fɛ yan nɔ o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni taekwondo ale ye anw fɛ yan Mali kɔnɔna na fɛn min kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ ye min ni a lakodɔnnen don ni a bonyanen don kosɛbɛ ni a bɛ na ni fara ɲɔgɔnkan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jamanaw olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka yira k'a fɔ ko Bamakɔ nisɔndiyara kosɛbɛ ni nin fɛn min kɔni ye ɲɔgɔndanba in ka ale bisimila anw fɛ yan nɔ ka a kɛcogo ɲuman na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ an munumunu farafinna tile bin bolo yan fan fɛ kunnafoniya minnu bɛ o bunakun kan ka o walawala k'o da aw tulo kan an bɛ o nun don ni fɛn min kɔni ye Benin jamana ɲɛmaa kura ni o ye Romualda Wadan ye ale kɔni ye taganikasegin baaraw ka olu boloda jamana damadɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ o jamana fɔlɔ o de bɛ tali kɛ Nigeriya la a taara ka taga i ɲɛda Bola Tinubu kan ka fɛn min kɔni ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a donna Saheli jamanaw olu kɔnɔna na ni a taga yɔrɔ fɔlɔ o taara bɛn Niger ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa fɛn min kɔni ye général Abdurahamani Tiani ka taa ale kuma ɲɔgɔnya o kɔfɛ a y'i kunda Wagadugu kan ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Burkina jamana ɲɛmaa ye ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ye ka yira k'a fɔ ko laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min kɔni ye Benin b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan kura ni ka o ta ka o kɛ ka ɲɛda kura ni ka o di bɛnɲɔgɔnya la ani fɛn min kɔni ye jamana caman olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o dɔ bɛ tali kɛ Niger la ka se ka fɛn min kɔni ye u ka cɛ furancɛ bɔ ni o ye u ka frontière ye ka se ka dayɛlɛni kɛ u ni Niger olu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Sénégalikaw olu fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko u ka politique ko bunakun kan ko a tɛ a ja kosɛbɛ sababuya kɛ Sénégal minisiri ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Ousmane Sonko ye ale kɔni tali la ka bɔ a jɔyɔrɔ la ni o waleyaw taara ka o kɛ ka o hakilina bɔ Sénégal jamana ɲɛmaa Bassirou Diomaye Faye ale yɔrɔ la o kɔfɛ fɛn min kɔni an bɛ don min na i ko bi fɛn min kɔni Sénégal wasabulon ɲɛmaaya o tan bɛ ka o di Ousmane Sonko ma nin wagati kofɔlen in na o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko ka kɛ ni a ka parti politique ni o ye a ka jɛkulu ye PASTEF ye olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ belebele ni ka o bila bolo kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa fɛn min kɔni ye an bɛ wagati min na i ko bi Sénégalais gouvernement kɔni ka fɛn min kɔni ye baara ni ka olu sigi u kan togoya min na walasa fɛn min kɔni ni o bɛ kɛ sababu ye ka na ni wagati ye ni an b'a fɔ o ma ko incertitude institutionnelle Dakarikaw olu fɛ yen nɔ o nasiraw fɛ ka taa Moyen-Orient ka hakilina ni ka o ta ka o bɔ yen ni o bɛ tali kɛ gɛlɛya min bɛ Washington ale ni Tehran olu ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati kofɔlen na ni o kɛra sababu ye ka taji ni o ko o ma ko pétrole ka o kɔni sɔngɔ ni ka o gɛlɛya suguw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kɛn bɛ ka fɛn min kɔni anw ka sɔrɔbusu siraw ni ka kɛ kɔlɔlɔba ye olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ni bɛ dansigi aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jigin kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ wasalam.